Bisimila hôtel Lafia la Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo I ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onamanta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama cogo mina ambo o dugaw ke ka fara islame nyuma bela jilenga dugaw ka ala ka antlodo kibaru nyuma na so oye aleye sambi woro aniko maukulu ta nisoja kona katanu ye Burkina be se yoro la bara ke cogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amada o makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yere soro abijanga ufei o taninga segi oye wa biduru ani wa flani keme sabaye obeke Burkina alefe yasa mamunu be nuru bobo nuba fe kata abijanga ufei ukataninga segi obisega noga chogomi Burkina amada o makoi sigi nyuma konna na ma chama me bado ka voko ulube donita uke miye Burkina ye donita li hukumu kana konna na sa ukero ka fere kerengene sigi ibe fa ni ba fe ka doni blagata Burkina be seyoro mi Wagadugu ka ufedo wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka negajuru sira kale Kongo ibisega biolon vla ko dasi minye fu ani kononto fu nikele biolon vla ni fla uka bololo sira fana obe fretiku aleta na sira fe mamunu ba fe uka doni bauta kata Wagadugu kata bobo julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina aleya au jigibo sabula minye sigi nyuma o panguruso o ye Burkina ye sambi woro minye bara ye aketugo anyeneno ubolo ni wati na Bismillah anga jamukan keneka données personnelles on en parle ni kuna fon tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo bankiu microfinance hôpitalu laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel baru restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sira awma obse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan musaka joli sara o bela jelemi do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka negajuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Fleba ni alameba ka bela jelen fo ka bela jelen wala nyando mamunu sogole no ana malikono ani maliko kan ka bela jele awni nyanguma biye arabaye juin kalo le temps ani kele samba fla ani muga ani duru amba bela jelen fo ka bela jelen wala nyando jani sugandili la yasa awga sega kunafonu soro yasa awga sega famialu soro yasa awga sega bo kumpa fanana ka o kunafoni kosebe sogomadena alni selite sa donchi ni ngonte ke ba fanfe bi ke ba anniversaire bi me dugo ka ala ka sancha man kalfa ala shini kenani labango nyima ala ka odama ala ka bara nye abolo bon akan fana ka ko ankese me kumnu ndama na fana korobara fana mana mausra fana be kudi mawu ma chaw ku chaman diran yirema dia farale dia kan woni we dia barani woro fana bora akilla ka fo woro tla o ye village la me dugo kala ka furu fana ni sibe cheke ba yere ki do be fa ka ta ka to quoi d'accord ala ka furu ni sibe ala ka ke sima fla ka furu ye an woni fa mana cafe mi ma chaw pere ta do ando ni nunu be ka furu lu ko ni ka ko bi chogo di watina ataka ne ribturu de do wa ndaro mundo nere konyo minge nere gara mu de fani a chef de protocole na fawnya akachare ngake ba shima wele ko koroko de mulube volo opma munebe ese ne dogoni nunu ube ko kuna ko sebe aya wele de angara kafe mino de sisa ni social ta kele bawde ke afo angoni un personnage ou yesisa sawo ala ka sawo manga bela jeleyi shini kenan labango mala ka dama so madaina mali dugum seni do be ulube wele madala ko wolo masri tabaw kata nyewluma nonte ba manchi wala ke ba munu me ka genga bo fanwara fe ube ka to luka dugu ke o daga yoroyi segu ni ye marakala pontige o dugu misɛnw caman yuwaru min ye jafarabew ye ka taa se gijow nu ma u bɛɛ lajɛlen kamana gannen no bi u bɛna foro sɔrɔ cogo di nin samiya donda in na ko arme ko a ka taa ɲɛw ma ko n'o tɛ a kɛlen no dagasigi ye u dala kosɛbɛ jɛnɛmara maaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin tile fila in na min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baara la olu ka yɔrɔ la sabula maa caman kun y'u sigiyɔrɔ bila nka arme ale bɛ baara la ye an na an da don o la min ye douanelakaw ye olu y'u bolo da sanu dɔ kan ani wari dɔ k'o minɛ o minɛna Welesebugu ale ni Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ kan sɔrdasiw olu minnu bɛ yen ni olu bɛ baaraba la bi u yɛrɛ bɛ ka u ka wale kɔrɔw kɔjiraw dɔw sɛnɛ na keba ne y'a f'i ɲɛna yan n ko sofaraba bɛ tigɛ don min n'i tun ye Asimi ye k'a fɔ a ɲɛna ko a bɛ kɛ perezan ye a b'a fɔ ko cɛ i tɛ taa ɲɛfɛ don min Tenza Jaw a lieutenant n'a ka kɛlɛkɛcɛw don min Sajo ko a ti galon bɔ a kamankun na fiyewu Menakakaw fɛ yen waati min Moribo ko ne bɛ mugu ci la Gawo kin kɔnɔnaw la Keba ka na Wage ye a n'a ka pankuru Keba o don tɛ bi ye dɛ o la n k'i ma minnu filɛ an kunna nin ye i bɛ se ka fɛn ma kɔni f'u ma sa
ko fo kɛlɛkɛ cɛw tɛ o min kɛra dɛ sɔrɔdasi dɔ de bɛna na o fana ɲɛfɔ an ɲɛna bi k'a yira k'a fɔ ngalonjugu minnu bɛ ka tigɛ k'a jibina kuma minnu bɛ ka fɔ yebalufɔ minnu bɛ sen na kuma jantigintan minnu bɛ yen k'olu dɔw ngalontigiya an nana o fana da aw tulo kan bi keba ko n'i ye dunankɛ temaraba ye don dɔ la i b'a tɔmaraba ye an ka maa minnu taara hiji la hiji a ko banna pewu hiji talaw bɛ ka segin Ibrahima Jawara ale bɛna laseli k'an ye bi an bɛna taa min ye an fa an ka cɛkɔrɔba an ka karamɔgɔ ani an ɲɛjɛyɔrɔ n'o ye Ibanjayi ye ale bila a dayɔrɔ laban na bi janaja o ye lazara waati ye a yɛrɛ ka so Banankabugu la nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw ni waati wa min ye baara ninnu fana ye sa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen d'aw ma k'aw t'aw sigiyɔrɔ la bi sɔgɔma kɔɲɔkɛ kura Keba Jalo a yɛrɛ b'a ka anniversaire fana kɛnɛ kan bi aw bisimila aw n'an bɛ ku. Keba Jalo Allah ka yi shi caya ni juin kalo yi tile 9 Niger jabarani na Niger kaw ye jado bɔ ka hakilina yira dɔ kɛ Keba ka yira k'a fɔ ko min ye Algérie ye bamanciwale njugawale Kebaw cɛncɛn fuga jamanaw kan ale de bɛ u jabala ka jatigila di u ma yaasa AES jamanaw olu kana se ka sira sɔrɔ wa min ye Iyad Agali ye a kɛlen no k'o fana dogo ja kelen in kɔnɔna na Niger jabarani sanfɛ Keba Mali droni min dasira mars kalo tile 31 kumaw bɛ tali kɛ o la bamananw ko ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a golo la fiyewu nbolobila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya tamasere ye Keba maa o maa n'i bɛ yen ko karamɔgɔ t'i la Keba waati bɛ k'i ma karamɔgɔ ɲuman ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an k'a fɔ n'an dabara cɛmancɛ ye Keba Algérie jamana ale bɛ n'i yɛrɛ kɛ i ko banna k'i yɛrɛ kɛ i ko sengo la k'i yɛrɛ ka wolomasiri tabaw k'olu sankɔrɔta min ye ani jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli k'o kɛ ko bila ɲɛbila ko ye k'a sɔrɔ min ye bamanciwale njugawale Keba caman ye u kɔkɔrɔma donnen no Algérie ale jamana fɛ Keba waleya in tɛ dogola ko ye n'i ye bamanciwale njugawale ta k'u lajɛ cogo o cogo u jabala o ye Algérie ye hali n'i ye an ka dancɛw jate minɛ u kɛlen do ka fɛɛrɛ minnu sigi ye ka waleya minnu bila sen kan o b'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ yen koyi Algérie kelen do Keba ni waati laban in na komi u b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ale wulilen do k'i jɔ a kɛlɛkɛ sen kan Mali kɛlen do ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan u ye an kun bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka min ye bamanciwale Keba dɔw ye k'olu bila ka taga basi kunu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moritanikaw fɛ yen dongabɔ bɛ kɛ yen kojugu sugu damantan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen i n'a fɔ maa caman ye a seereya an ye cogo min Keba ni ye Algérie jate minɛ a bɛ fɔ min ma ko GSP n'o o yɛlɛmana ka kɛ AQMI ye maa mafalen caman y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie ye ale de b'a to k'u ka degeli baaraw k'a fɛ yen u k'u ka bingaliw k'a fɛ yen ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma olu kana daw kana sunɔgɔ ko min ye Algérie ye o kɔkɔrɔdonbaa ye a ye Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara la Algérie kɛlen do ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan o ye basigibaliya kana ɲɔ ɲɛ ye fiyewu maaw b'a bolo Kidali waati ni waati a b'olu surugu yaasa Mali ale kana se ka basigi kuma tɛ Bamakɔ n'i bɛ fanga la i kana se k'a fɔ k'i bɛ baara foyi wɛrɛ k'i yɛrɛ ye Algérie ka nin waleya in Algérie ka nin janfanjugu in min ye Mali furancɛla fanga maaw olu de y'o faamu bi bi in na olu murutilen no Algérie ma pewu
n'Algérie ko fɛn o fɛn olu ti sɔn o ma wa u ti taa n'a ye o dabada fɛ wa keba min ye Algérie se min tun bɛ a ye daraja min tun bɛ a la makama min tun bɛ a la a kun bonyanen don cogo min na e ko o ko in ti ka ban wa sabula AES ale sigira sen kan Mali Burkina ni Niger olu ko min ye Algérie ka ko bɛɛ lajɛlen ka kelen sago ye u tɛna jɛn ni o ye tuguni Algérie kaw olu dun tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina bamanci wale juga wale kɛbaw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu b'u bolo bi AES jamanaw olu wulen k'u jɔ k'olu kɔni gosi koyi u tɛ hinɛ na bi u tɛ hinɛ na sini min ye AES jamanaw ye u b'a fɛ k'u ka dugukolo bɛɛ lajɛlen makara yaasa ka se ka maaw bɛ taa Algérie dɔɔni min ye bɛnbɛnbɛn ni janfa min bɛ Algérie la ka ɲɛsin a sigiɲɔgɔn jamanaw ma bɛɛ bɛ se ka bɔ o kalama cogo min keba n'i ye Niger ka ja in lajɛ kibaruya minnu bɛ ka di a la u ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Algérie ale kɔni kɛlen don jamana ye bi jamana min kɛlen don kuma bɛɛ ka mugu de labɛn ka ɲɛsin a sigiɲɔgɔnw ma k'i kin k'i fiyɛ Algérie y'o masa de ye a bɛ dɔw naani a bɛ dɔw dugudɛgɛ nka o bɛna ta bamancoyalen juga wale kabaw a b'olu cari da minnu b'a ni jamana ninnu cɛ olu ti datugu fiyewu wa Algérie seko ni a dɔnko ye fɛn o fɛn ye basigibaliya la o bɛ sigi sen kan fasilikɛbaa ko kɛba k'an ka ɲɛmajɔ koyi k'an ka jateminɛli kɛ ko in k'an kana ni Algérie bɛɛ lajɛlen jamanaden bɛɛ lajɛlen bugɔ k'u don ɲɔgɔn na maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ kimɛli kɛ basigibaliya la u ko ka kow bɔ ɲɔgɔn na kɛba ko sabula maa caman ye lakɔlɔsili kɛ k'a yira k'a fɔ maa mafalen damadɔ bɛ Algérie kaw fɛ yen olu de kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ musaka di bamancoyalen juga wale kɛbaw ma u kana Mali Niger ka olu kɔni bali ka sunɔgɔ min ye maa dɔw bɛ yen olu tɔgɔ bɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ye généraux ye Algérie kaw fɛ yen généraux denw tɛ dɛ kɛba généraux belebelebaw don chef de brigade b'u la douane ɲɛmaaw b'u la minnu bɛ yen ni olu bɛ bamancoyalen ni kɔkɔrɔdonni kɛ kibaruya du ani k'a lajɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na cɛncɛn fo ka jamanaw tɛ se ka basigi cogo min o waleya bɛ ka kɛ o généraux fɛ ko ni Algérie fanga fana tɛ kelen kaba nin ye kabako ye dɛ président bɛ yen olu fana bɛ yen o tuma fanga bɛ fanga kɔnɔ sa dɛ Algérie ko Mali ka drone min n'o dasira fɛ k'a kana k'an ɲɛna ko kɛlɛbolo kɛlɛ don ko min kɛra kɛlɛ sen fɛ dɛ ko waleya don waleya min jateminɛna politiki kunda waleya min jateminɛna kosɛbɛ k'a ta k'a kɛ ko ye yaasa ka se ka tasuma k'o daminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛna na wolo min na maa minnu ye nin baara in kɛ kɛba min ye fasilikɛbaw ye u ko an kana bila an kunna ka taa yɔrɔ fila la koyi généraux minnu filɛ nin ye n'olu bɛ balo cɛncɛn fo ka jamanaw basigibaliya la k'olu bolonɔ don Mali drone dasili min kɛra nin ye ko maa wɛrɛ m'a kɛ koyi k'a kɛ kun de ye k'a lajɛ cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɔnɔna na basigibaliya min bɛ yen ni nin kɛra a bɛna na wolo mun na ko in dugumana na kɛba ko mun de bɛ yen dɛ fɛn min bɛ yen ni maa si t'o fɔ maa ɲɛna ni maa t'i kɔkɔrɔta n'a ye k'a fɔ ko o de bɛ ko in duguma Algérie bɛ kɔfila jɛgɛya de la kɛba i b'a ye k'a fɔ jamana ninnu a b'olu dugudɛgɛ kuma dɔw la a bɛ dɛmɛ ta ka di dɔw ma k'a lajɛ k'u kɔ don ɲɔgɔn na n'o ye AES jamanaw ye a bɛ dɔw bɛrɛbɛrɛ dɔw bɛ a bɛ bɔnforola kuma fɔ n'olu ye ko wa ko Algérie yɛrɛ fanga sigilen don min ka kɛba ko maaw t'o dɔn wa o de filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ maa min bɛ yen n'e bɛ fanga la fanga bɛ e bolo nka min ye Algérie fanga yɛrɛ ye a bɛ généraux de bolo généraux minnu fana don u ka kɛlɛbolo bolofara min tun bɛ n'o ye CM ye olu maaw de bɛ yen nka bi u tilara fila ye dɔw taara DRC la min walankatara ka kɛ JET ye JET de ye sa direction générale de la communication et de l'intérieur ale de fanga ka bon kosɛbɛ o JET min filɛ nin ye dɛ a bɛ san bayiri ka bɔ o de kɛlen don ka basigibaliya kunnafoni jugu wulikajɔw renseignement mɔgɔw bamancoyalen juga wale kɛbaw k'olu kɔkɔrɔma doli kɛ an ka cɛncɛn fo ka jamanaw la wa min ye JET maaw ye kɛba olu ka sira tɛ Algérie président fɛ u ka sira tɛ chef d'état-major fɛ service tɛ min bɛ se ka t'i ɲɛ jɔ u ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ kuma u fɛ han min ka d'u ye u b'o kɛ wa n'u y'a kɛ a banna foyi tɛ se ka bɔ a la sabula olu de bɛ président sigi o JET o kɔnɔ généraux kɛba olu de bɛ balo anw ka cɛncɛn fo ka jamanaw la ni drogue feere ye ni cigarette feere ye ni marafa feere ye o min bɛ senna nin ye Mali drone min wulila n'a kun kan ka gosili kɛ a kun bɛna maa min gosi o ye Iyad Agali ye Iyad Agali ale y'u ka joker de ye
keba iyad agaliu ka joker de mali tuma fe ko de bo barala kata damba Algérien yo de ye ka fo ko yamaria bora Algérie ulu masri tabaw yoro keba ko kanawa maw ko sigana be ola sabula jeti maw ulu de ni wuli ka join bela jelen ke kan ko be ke ka bantai alno ya soro tla ka ta ko bela jelen ta ka da ma woro ku ma munu be bi nolu be Algérie surasiya ko humu konnana ni ko mbi kara ulu ka marabulu konnana ko nonte surasi fega mama ni autorisation di de wa kunyesino no mami ma ya de agali no tumbora barala Algérie tana ma soro mi me wuli ka joke aye anga jamana la ko wa ko mi ye Algérie généraux munu flele nu ben bara na keba u ka kelebolo no Algérie yere woro dugu yan fa ba do be anga koron fa yan fama ko mi ye oyesa uyeye kando di iyaduma abe demsanu ani mamunu be bamansha wale ka bulu kokoroma dodun ke ko lu sigi ko lu bla ko hukumu konnana o fana mana temega boy kuna fondi gafe do be o to ko Horizon Institute okoko mawte mun kalama de ko ni iyari kunka ko kumbana peu Algérie tuntuna sega fanga soro sabula surasi kamunu be no olubuka 6e région militaire konnana Algérie ka ofei olu kan damado be dilono bi iyada agalima ya saga sega ka bala che jugu nununke aka sega do mawnu hagli che mi ye drogu fere ka sego baraw ke ka cigarette fere ke ka do bamanti jakulu konnana mi ye basketbalia ko lana ya sa IS be wuli ka jomina bi no ye ka dugukolo bela jele fara nyonga ka yerema horonya bara sigi senga o kana sega sen soro o de la sa ko Mali droni adasira ka bingwe wa general kele o de ordre du ko ka dasi no ka jeti nyamai sabula ko ni iyadu kumbora bara la Algérie be la kolosili minge Algérie be bara minge Mali kono Algérie ni mamunu bolo be nyogo bolo no lo iyad na kola do nye o tume ko bela jele mbane ye wa kuntana iyadu nyogo na soro tuguni généraux munenu wara inga keba ulu balo de be anga jamana nununa wa kunti se ka toy fiew droni nga iyadu gosi ka iyadu bo barala ko nga ko bi ku ye dangala ta ku kala maha sabula ko ngolo la kola je Algérie nyeda mi no kun dogolendo ayesi o dangane ma bela jele yo oye jamana saban sina ka faranyo nga te kaki ku kuma ka nge kele ka fengele fo je ma ya do nga fo o la sa kanga ni ko la je hagli sigila ale Algérie yere haraba to ay seben folo do ke keba ko ci Nations Unies maw magatla ka to seben sama ga boy tuguni ko konna fale maw ko mako mumei eni jamana mi be je aw ga jamana ni nyogon che abe wolu masirita baraw ke abe je kulu baraw ke mumba to abta wuli ka nyesi o jamana ma kasura aw mo nyininga état major conjoint semaki o kunganga nyininga ina fo Mali o nyininga tugo mi ko inkera tugo mina ko nga ko ma fo bi Algérie srana no mu yekeba ayesi mana fanga soro ayesi mana joro soro ayesi ni irisi bolo be nyambolo yerema horanya ko kuma be uda ube ka banki usigi ube ka tabolo usigi uli ka jobe ka kenyogon fe sharia ko be ka sigi senga passeport udlana imu udlana bara munumbe nobe ula ko don jere fambela jere na ko bela jere sigira senga ka ban ka soro ayesi officiellement ama sangelen soro ko o ko ingelo no ka Algérie toro bi Algérie dumbalo nga fofana enfant fe bolo fe keba mi ye bambanci wala ni wala keba la ale kelempe de kumina lame wa mi ye ayesi min sigile fle senga niye abna Algérie abo golo ka peu ale kelentna na nyini nga tuguni mi ye ko yo betna sala tuguni akme bambanci wala ni wala keba kokoro doni mun nga o bela jele fie boro bela jele woro nyama wa dona fana ka fo Algérie yere mi ye bi atuma fe ka mi nge Mali jamana na no ye ka basigibalia doye Mali kelo ka koronfela ani Algérie dancela kolosini yoro bela jele bi sabula iyadna nyano ka munumunu salo ani jekulu marafatiku ko tinsega tsega nye minye anga jamana koronfe enfanye bara mimbe bi wulika jombe bi chesri mbe bi ko tato Algérie ka balika koke sabula akobole no fiena wa Mali o kelo ka fero tige dancem yereba ni Algérie te para jane donino ka ko bela jele la kolosi yasa Algérie akana na sega ta ko werega tuguni bi koni IS sera ga wulika joge ki siga senga na fa foitna na ye Algérie la wa mi aka bamanchi wale na ka nyuga wale kewa uye ubeka goshi su anitle wulika jombe sena bi oye ka fo sa tasuma da doni ote Algérie Kenya sabula ani jamana munu me nyambolo uluba alela ta tugo mena ubeka jamana wara ufuna labe otuga kelena kata Burkina fanvela la kata Niger fanfe mi ye Algérie ta ni dotna na saka keno ye ko de la ISI
minɛnw bɛ ka san cogo min a bɛ ka san ten ka labɛn sabati yaasa min dugudenw ye olu ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na AES yɛrɛ ka se ka wuli k'i jɔ ka se k'a ka baaraw kɛ don nataw kɔnɔna na i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min na Keba nin ye sɛbɛn ye an ye min fosi ka bɔ Niger Jabarani ale télévision so la nin kalo in tile 9 wa fana kɛrɛfɛ an ye kibaruya misɛn minnu fana sɔrɔ an y'olu fana fara kan ani an yɛrɛ ka kibaruya di minnu bɛ kɛ kuma caman n'an ka sɔrɔsiw bɛ kibaruya minnu di an y'olu bɛn nɔgɔmɔ Niger ani Burkina ta yaasa maaw ka se k'a faamuya Keba sɔrɔsiya a ma nɔgɔn dɛ sɔrɔsiya ko nɔgɔn tɛ sɔrɔsiya ko caman de b'a kɔnɔ wa sɔrɔsiya ye sɔrɔsiya de ye Keba n'i ye civil ye i tɛ se k'a kundo bɛɛ dɔn ni hali n'i donn'u sera i tɛ se k'a kundo bɛɛ ɲɛdɔn dɔ ye laseli dɔ kɛ ka kɛ ni sɔrɔsiw minnu ye wulikajɔ kɛ kɔsa in na n'u olu yɛrɛ bolo bɛ jamana marali la bi an ka jɛ k'a lamɛn ORTM maaw olu ka fasiri don. Élément donnant là sur le plan matériel et tout l'équipement quoi. Général Maliki Diaw, wa soro lieutenant de Goudou, Zakatu Kombala. Tenza watena mboto, tenza watena binamis kadla. Année le 20 mars en binamis kadla, le 21 année Morono Akuro Siratukuni. Année Jimiji, le 20 mars 2008. Année Jimiji Bana. Kadokotoro ka soromu mi ubana. Kata arajater kata anda waka ka do arajater la ujibana alaba dokotoro bi soromu mugana ndarumi o fana bana kanga yararandi ay taliki bo kanta yararandi ami ko bake am bebi bi anta yararandi billah sente présent odo ancien blindé tour de jinna nere caporal soroy à titre exceptionnel j'ai été nommé caporal ode ne la tasiate ABC là bolla mogo uba fo fama dunata ne kele ka premier cavalier soro Mali président de adnem ali de ko ne ka commandant ne combat aduzen Kidal Mali président Simou Goïta anye combat ke tenza moten 2000 le 20 mars 2007 président Borafo Kidal katan fo tenza waten aga escadron demsenu atara ne resoro Kidal tenza for ko ka ne tiga ko sa billahi président bodo ama sadama yere fusa ma ko donc ama irakan subordonné kan tege korota président ku lieutenant zakatu koma bonne tindukal zakata be bara 7 jours anyo de ke combat ado mission carburant sogoban ne tarambo bolula mission carburant folo o ko bo mali raison bela obita carburant di tesalit obita di abe bara obita di Kidal obita di tenza waten ulu mo de farra nyonga katambo bolula o combat anye 7 jours de kameka muguchi kwanga yararandi sente président ko kambi santa yararandi wasoro yitnane colonel maram 2006 alini Gabriel Bujugo asoro siam kundu ataran soro asoro colonel refle lieutenant kundu ataran ne soro anafis asoro ne ma premier cavalier soro folo deuxième cavalier au kera 2005 décembre 2005 akera doro 23 mai kera différence babe parce que na fora tag doro wasoro kono nani yanga pour appuyer les troupes au sol. Un reflet VP11, il est capable, il a un blindage solide, non négligeable. Parce que les blindés sont capables de porter les combats jusqu'en profondeur. Donc, on est prêt à l'année ministère de diplômé. L'académie bois armée, la cata ministère, mais non, n'est à warfare. Ami face défendre jusqu'au dernier sang. Nous sommes des héritiers de nos ancêtres guerriers. Follow l'angoumi keleke et il va sur Twitter, il va sur 12 personnes. Abi il kan dro betara. Maintenant si ça, on a un plan qui est très bien élaboré. Donc le combat on est prêt. Ennemi mana doro rambi doit nous faire jusqu'au dernier ça. Faut que Mali keleka ban. Ou abi ban fana inchallah. Mo be volontaire pour que kana dongo ba fanya ko sala matia. Bon mi mu fo do wi. Ya saga sega surasu kɔni dɛmɛ u ka baara la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ e se ye dugawu ye kana jɔn dugawu la e se ye seli ye kana jɔn i ka seli la e se ye miiriya ɲuman ye kana jɔn i ka miiriya ɲuman na an bɛ faso ko de la an bɛ yɛrɛ ɲini de la yaasa an ka jamana ka se ka kɛ an ta ye an ka wolomasiri tabaw b'o kɛlɛ de la su ani tile an tɛ se ka o ni ko wɛrɛ jɛ fɔlɔ nka min ye Mali ye
a seko ni dɔnko tigilamaw olu y'a faamu Umu Sangare ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu fana ye denmisɛnninlakaw minnu bɛ bi ni sanga b'u la kosɛbɛ Keba u fana ye welelema kɛ an ka jɛ ka o filɛ. Ne ba i ma lɔ e lafiyale ne fa i ma lɔ e lafiyale lafiya ni sabu jɔndɔ an y'a sɔrɔsi minnu ye jɛnna fa ani ba kɔ ka taa ko jamana minnu bɛ k'u ni di su ani tile armée malien bɛɛ lajɛlen an ka wuli an k'an ka sɔrɔsiw soutenir sɔrɔsiw minnu bɛ an ye k'an ka lakana n'an ma sunɔgɔ olu tɛ lafiya. En comédien, nous sommes de cœur avec nos femmes. Tu veux dire que nous sommes là. Nous avons beaucoup soutenu. Nous avons beaucoup soutenu. An ka sɔrɔsiw an b'aw nɔfɛ wa fɛnɛ an dalen don aw la sabula n'i ko nafa tɛ tentigi la dugu kɔnɔ o ye kɛlɛ nabaliya ye o kama n'i ye banbagaci bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don sɛfan kuru kelen kɔnɔ an ka armée fɛrɛkojugu bɛ sange siri an b'aw nɔfɛ wa an dalen don aw la. sisan k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ko maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ ye soldat ye an bɛ don min na i ko bi. Tiɲɛ. maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ ye ngolomasiri taba ye an bɛ don min na i ko bi. Tiɲɛ. Mali sɔrɔsiw a ni cɛsiri a bɛ baara min na a dogolen tɛ maa si la. Madu n'i y'a mɛn ko dɔ kun bɛ suma na dɔ ta bɛ tile yɛrɛ Ka bɔ bi k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛɛ ka an ka faamaw soutenir mun ye armée maliyɛn ye. Aw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na Ala k'aw fanga se. Lakanda tigi an kɛ ninnu encourager ka ninnu soutenir sabula mun dɔ dɔ le k'i ban abada rɔ k'i ban sumaya rɔ k'i ban diya rɔ kɔ i la kungo kɔnɔ sɔrɔsikɛ k'i fo. N bɛ bɔ k'an ka armée soutenir n'o ye an ka faamaw ye k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ soutenir bɛn ani gɛlɛya la Ala k'o sabati an ka jamana. Donc n'an jɛra ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka to an ka faamaw kɔ k'u dɛmɛ ni duwawu ye ko caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya hali bi an ka t'u kɔ olu de b'an lakana olu de bɛ an jigiya la yan olu de bɛ an bolo fɛn kelen b'an bolo n'o ye an ta ye o ye o armée. Vive l'armée malienne. Je suis Fama. Je suis Fama. Vive l'armée, vive le Mali. Vive l'armée malienne, soutien à l'armée malienne, les femmes qui Dieu protège le Mali. Ngulena kele, akilina kele, ani ngania kele. Ala kay kanda, kay kisi brek mo. Ali bi armée amogo soutien à l'armée du Mali. Ayiwa Keba, Docteur Fatogoma seli hukumu kɔnɔna na ale fana ye a ka samɛ kɛ ka taa sibila kɛ armée an ka o fana lamɛn. Oui, ani sɔgɔma ani ɲɔgɔn kuma donc Docteur Togola do a ka kan ka bɔ ka foli kɛ bɛɛ ye seliba tɛmɛnen kɔ donc ka yafa deli bɛɛ fɛ donc k'an ka seliw caya k'an mɛn ka saraka bɔ an ka taabaw ye o bɔlen kɔ ka hɛrɛ don bɛɛ ka so kɔnɔna na sans exception ka hɛrɛ don bɛɛ ka so sans exception donc o bɔlen kɔ spécifiquement an bɛ foli bila ka taa an ka finitigilakaw ma u bɛ baara min na Ala k'u sutura Ala k'u protéger Ala k'u sutura donc minnu taɲana Ala ka u bila k'aji ni ɲumanba in kɔnɔ donc minnu blessera donc Ala k'u kɛnɛya donc minnu bɛ terrain kan an b'u soutenir donc jamanaden bɛɛ an bɛ bɛɛ fo an bɛ jamana soutenir an bɛ bɛɛ soutenir merci nous sommes ensemble. Ayiwa n'an bɔra yen Keba n y'a yirila k'a fɔ n ko an ka jamana dugumisɛn caman bɛ yen bi Masina mara la min ye interfleuve kɔnɔna na olu dugudenw caman u bɛ degun kɔnɔna na sabula bɛnkan minnu n'u dɔw y'o ta a kɔlɔlɔw bɛ ka wuli bi baaraw bɛ ka gɛlɛya u bolo forolataw min ye bamanci wɛrɛ wale kabaw kɔni kɛlen don k'u caman sɛgɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jafara bɛ k'aw fɛ yen Tɛnɛnku marabolo la Motif k'aw fɛ yen a yera k'a fɔ sa nin y'a kalo kelen ye dugudenw u kɔni ye welewelema kɛ sa holomasiri taba bɛ se ka n'u dɛmɛ cogo min na u ka dugu donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen k'o minɛlen don jafara bɛ k'aw y'a yira sa k'a fɔ da dumunifɛn mun yɛrɛ bɛ yen sa olu kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don sabula maa tɛ se ka bɔ i tɛ se ka taa fan si min ye duguden dɔw ye n'an y'olu sɔrɔ nɛgɛjuru la ani studio tabani maaw fana ye dɔw fana sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko tulu min ye jɛgɛ ye kwa nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don bi u ma sabula maa tɛ se ka bɔ ka taa dɔgɔjɔ maa tɛ se ka taa yɔrɔ si maa minnu tun bɛ yen ni musaka dɔɔni bɛ olu bolo yanni cɛkulu marafatigiw ka na olu kɔni minɛn dɔw sansan n'o ye da dumunifɛnw ye k'o bila u bolo kɔrɔla la dugu dɔw bɛ yen bamanciwale kɛbaw y'a ɲini olu fɛ sa k'olu ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la pewu daru bɛ o la barike daga bɛ o la
Chelembela Karakaw be ola o dugu bela jele mi ye jekulu marafatigi la ko dɔnbalu ye k'olu kɔni sigilen don a yɛrɛ sa k'a fɔ dugu dɔw kɔni langoloyara pewu kabini nin waleya in kuma fɔra nka min ye jafara bɛ yɛrɛ kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen o fana tɛ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min sɔrɔ min tun bɛ kɛ dugu kɔnɔna na jɛgɛmɔ ni baganmara la o bɛɛ lajɛlen jɔlenmani olu fana tɛ se ka kɛ dugudenw kɔni u sigilen don jagoya fanga in ale hukumu kɔnɔna na yaasa sa ka se k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ maa si tɛ se ka bɔ jafara bɛ kaw ko fo wolomasiri tabaw kana ɲɛ olu ma nin waati gɛlɛma in kɔnɔna na min ye maaw ka bɔli o gɛlɛyara o la sa maa 11 barike dagakaw fɛ olu ka dugutigi yɛrɛ b'a la u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni u ye maa si t'a dɔn u taara n'u ye yɔrɔ min na sabula a kun fɔra k'u ka dugu bila olu ma sɔn ka dugu bila dugudenw kɔni jɔrɔlen don sabula hali ni ye telefɔni ci yɛrɛ jateminɛ u tɛ se ka telefɔni ci u fɛrɛ ma u ja tigɛlen de bɛ kuma telefɔni na u jɔrɔlen don kɔnɔna kasiw bɛ ka kɛ u bɛ k'a ɲini sa min ye nin bamaci walekɛbaw ye a kana to ka mɛn k'a sɔrɔ olu ma se ka bɔ fan sɔrɔ nin ko in na armée ale fana bɛ se ka taa u dɛmɛ cogo min na Welesebugu douane ale ni Bamakɔ pankɔrɔjigi kɛnɛ douane lakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ seli masuruna seli wagati yɛrɛ la waati min na maaw bɛ seli la sa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don i ka yɔrɔw la maaw b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ la maa caman bolo bɛ jigin nka douane lakaw n'o ye inspecteur général Amadu Konate ka maaw ye olu ye basigi ani wulikajɔ bolodaw ka yɔrɔ caman na seli tile 2 in kɔnɔna na sa u ye maaw kɔni bila ka baara kɛ yaasa douane ale kan'a bolo jigin fiyewu a k'a ka baara kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ seli bɛ yen nin kalo in tile 10 sa min ye u ka brigade min bɛ yen n'o bɛ Welesebugukaw fɛ yen ale kɔni sera ka sanu o kilogaramu damadɔ minɛ maa dɔw la n'o ye kilogaramu 1 ani garamu 340 ye o minɛna maa dɔ la sa ale kɔni tun bɛ mobili dɔ de kɔnɔ a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw fana senfɛ Toyota in kɔnɔna na min ye sanu ye o taara ye olu bolo Welesebugukaw fɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ fana Bamakɔ pankɔrɔjigi kɛnɛ fana na maa dɔ fana tun bɛ sa dollar wari o caman tun bɛ ale bolo ale fana tun b'a fɛ ka 5 don fiɲɛ na n'o ye ka taa fan wɛrɛ fɛ Addis Abebakaw fɛ yen min ye an ka douanelakaw ye u taara nin musakaba in sɔrɔ n'o ye dollar billet caman ye ko maaw bɛ nin kɛ sabula a bɛ k'u ɲɛna ko seli waati maaw hakili tɛ to baara la kosɛbɛ bolo bɛ jigin nka douane ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la inspecteur ko k'a ka maaw fo wulikajɔ ni cɛsiri la min ye baara kɛcogo ɲuman na min ye inspecteur yɛrɛ an b'a fɔ n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate sabula nin waati laban in na Keba an fanfɛ bolo ale ni diɲɛsɛrɛgina ni douane jɛkulu min bɛ farafinna camancɛ la o ɲɛmaa danganya 2 taara ka ta ka d'a ma tuguni u ka baaraw senfɛ baara minnu kɛra Kongokaw fɛ nin waati laban in na Direkaw ko nin y'a tile 3 ye olu kɔni ka Malitel tɛ ka marché Malitel in tɛ ka sɔn fiyewu Dire dugu caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Orange maaw ye u na welewelema dabila u ma sa u ka se ka na sabula a y'a to musakaw seliko hukumu kɔnɔna na olu ma se ka kɛ i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min wa min ye basigibaliya min bɛ yen ani kunnafoni min tɛ ka sɔrɔ bi o kɛlen ka dugudenw tɔɔrɔ kosɛbɛ u b'a ɲini Orange maaw fɛ sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ kunungo digitalisation hukumu kɔnɔna na premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la Keba maaw olu ye ɲɔgɔn ye kɛ min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmabaw kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye réforme ye ka taa se baarakɛyɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu kan ka taa sa maninfin ka wolosɛbɛn dilanni ko ta na sira fɛ Keba ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bila bɔlɔlɔ sanfɛ sago ye ni e ye faso cakɛla ye k'i jija sa k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na maa ma falen olu kɔni ye baara kɛ kalo 5 kɔnɔna na agence nationale de sécurité d'état civil k'o sigi sen kan CTDG i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛra agence ye nin waati in na Keba o kɔrɔ sa maa kɔni n'i bɛna na wolosɛbɛn dilan sisan ta yɔrɔ 1 bila yɔrɔ 1 wa lamara yɔrɔ 1 o de bɛna sigi a la yaasa wolosɛbɛn olu k'olu kɛ électronique ye baara in kɔni kɛra sa yaasa ka se ka wolosɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen na sigi min ye furu sɛbɛnw ye ale ni banni sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna don bɛrɛ la nin waati in kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen digitalisation k'o kɛ nin baara ninnu kun fɔlɔ kɔni yira la premier ministre la kunu ale yɛrɛ ka se ka hakilina di a kan min ye mara kamabɔli o ɲɛmaya bɛ ale yɛrɛ min bolo baara filanan min sa n'u y'o yira maaw la o bɛ tali kɛ jamana foroba cakɛdaw la sa olu ka se ka don interconnexion kɔnɔna na min ye hakɛw dɔɔni taa ni ka seginw maaw dɔɔni fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jamana ta ye k'o bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ digitalisation na Keba yaasa baara kɛcogo ka falen fɛn caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ ni wari ye olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin plateforme 2 in sa ninnu bɛɛ lajɛlen yira la premier ministre la kunu a ka baarakɛyɔrɔ la a kɔni ko sa k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn don nataw la jamanakuntigi u bɛna taa yira ale la a ka sɔrɔ ka danganamaya bɛɛ lajɛlen ye polisiw ale ni gendarmew ni gardiw ni protection civile maaw
olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka taa u ka minisiriso la min ye chef de cabinet ka taa fila secrétaire général kan u bɛɛ lajɛlen sa ministre ɲɛkɔrɔ u ye samɛ foli kɛ samɛ foli kɔni kɛba a ye tali kɛ mun na u ye baara minnu kɛra jamana kɔnɔna na nin waati in na Umaru Sogoba na ale ye ministre ka secrétaire général ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔla a ye ministre fo u sera ka baaraba minnu kɛ jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya la mun bɛna se ka fara a kan u ye samɛ fana da ministre ye sijan ni kɛnɛya ko ala k'o di Dawudu ma a fana ka kɔmasegi la a y'u fo a ko n'i y'a mɛn bɛ kɛ ɲɛmaa kɔni ye kɔma ɲumanw de b'i bolo bɛɛ lajɛlen sera k'i cɛsiri ka baara kɛ cogo min na ko dɔ ka fara o kan wa keba polisiw ye ko kura daminɛ han polisiw yɛrɛ kelen ta an ka finitigiw Dawudu ko sisan ko su ni tile k'u ka bɔ ka mɔgɔw patrouiller fan bɛɛ fɛ don koyi n'i y'i jɔ i ka moto na i jɔ dɛ aw ka ko fiɲɛ de nin ko tilefɛ patrouille a autorisera sisan dɛ tilefɛ patrouille bɛ kɛ sufɛ a bɛ kɛ wa waati bɛɛ u bɛ se k'a kɛ fana wa i bɛ na i fana n'u sigara u ka yɔrɔ la u bɛ wuli ka na yɔrɔ lajɛ k'a larawuli yaasa ka se k'a dɔn donc ministre Dawudu a n'a ka maaw u y'o baara sigi sen kan kun fɔlɔ yɛrɛ daminɛna ka ban an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye baara kɛcogo ɲuman na ministère de la sécurité ale kɔnɔna na Keba hiji a banna pewu maa 107 o de taara hiji la ɲinan Mali ale tɔgɔ la baaraw kun cɛra cogo min na sa an ka taa makangaw fɛ yen Ibrahima Jawara ale yɛrɛ bɛ hijidenw min ɲɔgɔn fɛ ko pankurun kun fɔlɔ bɛ sigi bi ka na Mali ale kɔnɔna na an balimaw assalamu alaikum Allahu akbar diɲɛ kabako ye don min na an bɛ ka girin kan bɛ na hiji la sisan labɛnw de b'a la ka sabati an ka segin ka taa Mali la an balima silamɛw Allahu akbar bi lundi doyaba in na sa ka don mardi yɛrɛ la an balimaw wala ka da ka baara daminɛna lundi 22h waati ayiwa sisan kɔni an bɛ mardi yɛrɛ la an bɛ 1h du matin 2h du matin la Saudiya la n'o bɛnna le 10 juin 2025 an ka bagaji pesew ni y'o daminɛ an balima silamɛw premier vol labɛn sabatilen don cogoya min na olu ka taa o kuma bagajiw b'a la ka pese ni waati na an balima silamɛw Allahu akbar diɲɛ bɛ taa ni koyi nin b'a yira n na k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ bɛ ban an balimaw waati min na an b'a la ka na an bɛ taa maison de haji la an bɛ don in fɛ a ye vaccination kɛ a ye nin kɛ bi fana an filɛ nin ka girin tuguni an bɛ segin ka taa Mali la Allahu akbar ala ka hijiw minɛ Dr Abdul Fatah Sise an ɲɛ b'a la jama la a bɛ taa ni ka segin na valiziw ni ɲɔgɔn cɛ an balima silamɛw cogoya min na k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara in bɛ ka boli a kɛcogo la alhamdulilahi rabil alamin an balimaw ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔn dɛ ni mɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye ko nɔgɔn tɛ f'i ka wuli ka na ko ɲɛɲini k'a dɔn alhamdulilahi rabil alamin Dr Abdul Fatah Sise délégué général bagaji pese o t'ale ka baara ye o t'ale ka baara ye nka f'a ka wuli ka na lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara in bɛ ka kɛ ka ɲɛ o de hɛrɛ o de ka ɲi o de ka ɲi ni min bɛ a ka se k'a dɔn k'a fɔ baara in b'a la ka boli a boli cogoya la an b'a fɔ ni ka waliman dɔn a ka timinandiya la Dr Abdul Fatah Sise baara in kanu b'a la baara in kanu b'a la a bɛ hami ni hiji ye quoi a bɛ hami ni hiji ye c'est un homme ambitieux ambition b'a la wallahi n'an y'a dɛmɛ Mali hiji a b'a dilan ka tɛmɛ nin bɛɛ kan inshallahu ala k'a nɔgɔya bolo an balima silamɛw o kuma bagajiw b'a la ka pese premier vol b'a la ka pese nin waati na inshallahu ni ala ma baasi kɛ araba nata le 11 juin kalo tile 11 an ka premier vol bɛ bɔ yan nɔ k'u kunda ka taa Jida an balima silamɛw premier vol a bɛna wuli inshallahu u bɛ bɔ hôtel la yan nɔ fɛn min ye le 11 ka don le 12 la ka sɔrɔ ka taa Jida avion b'u ta yen nɔ ni k'u kunda ka taa Mali la inshallahu o kuma nin waati na bagaji b'a la ka pese bagajiw n'i y'u ta k'o lajɛ hijiden bɛɛ ka hakɛ ye min ye o ye koli 2 sagi 2 sagi kelen o kelen kilo 27 kilo 27 sagi kelen o kelen o de hijiden bɛɛ ka hakɛ ye an balima silamɛw o kuma hijidenw ye sanniw kɛ u ye bagajiw emballé Égypte ka avion de bɛ taa ni an ye Égypte y'a ka mobili bila ka na an ɲɛ b'a la camion b'a filɛ k'a jɔ cogoya min na u bɛna bagajiw pese k'u ta ka taa n'u ye Jida an balima silamɛw bagajiw bɛ taa bila aéroport la cogoya min na hijidenw u mana wuli ka bɔ yan u kana bila retard la o k'a sɔrɔ bagajiw bɛɛ bɛ alhamdulilayi an balima silamɛw premier vol ale bɛna bɔ aéroport la no le 11 juin deuxième vol o bɛna bɔ le 12 juin troisième vol o bɛna bɔ le 13 juin inshallahu k'u kunda ka taa Mali kan vol bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ fo ka taa ban inshallahu a kibaruya bɛɛ an bɛna d'aw ma alhamdulilayi o kuma an balimaw
aw minnu ka mɔgɔw bɛ yen k'a fɔ n'u nana premier vol la a bɛ se ka commencer ka o labɛn han a b'aw labɛn inshallahu u kunbɛ aw kan n'an taga sa aw k'a lajɛ maninka minnu bɛ jama la aw ka tigɛtigɛnan labɛn ka d'u ma inshallahu magakaw basi ɲuguma aw k'a labɛn ka bila ɲɛ inshallah an bɛ segin a la ka na to kan kɛnɛma inshallahu aw k'a labɛn ka bila premier vol mɔgɔw ɲɛ u bɛ nale ne yɛrɛ nin yɔrɔ ta sa a b'o ci ma Orange Money fɛ ka na ne yɛrɛ bɛ n ta duya inshallah o kuma an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn nin tun ye kibaruya teliman ye k'a d'aw ma a k'a dɔn k'a fɔ bagasiw b'a la ka peser premier vol o bɛ na bɔ yan inshallahu le 11 ka taa Jida ka don le 12 la deuxième vol bɛ bɔ yan le 12 ka don le 13 la troisième vol bɛ bɔ yan le 13 ka don le 14 la inshallahu a bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ fo 5e vol 6e vol an ka avion bɛɛ ka ban inshallah aw ni ce aw ni bagaji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara assalamu alaikum tamam Jawara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ni Ala n'a kira sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin ni hijitalaw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye kiba ko ni maa min b'a fɛ ka taa hiji la san wɛrɛ 2026 décembre kalo nata k'a sɔrɔ i tɔgɔ sɛbɛn u ye yɛlɛma don a la pewu hiji a bɛna na kɛ sisan san kalo 12 baara de sabula n'u nana dɔrɔn u b'u kari san wɛrɛ ta o baaraw bɛɛ lajɛlen kan an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Iban Njayi ye ale soma yɛlɛmana nin kalo in tile 6 selidon yɛrɛ san 2025 k'a to tinisikaw fɛ furakɛli la Ala y'a ka kalifa minɛ la k'a si to san 77 la Iban Njayi ale ti ko fɔ maa ye tuguni Bamako mɛriya adema ɲɛmaaya minisiriya ekɔli karamɔgɔya min ye ija mɔgɔw ka olu kalan ka kalan kɛ mɔgɔw kunna kayikaw fɛ yen k'a kɛ Keɲeba ka n'a kɛ Bamakɔ yan yɛrɛ sogonikɔkaw fɛ yen min ye Iban Njayi ye maa min don a dɔnna kosɛbɛ fo k'a dɔn alakari min ye mɛrilakaw ka tɔn kɔnɔna na a dɔnna fana a ye baara kɛ o la baara ni baaradege minisiri a y'o fana k'an ka jamana kɔnɔ ka ANP directeur fana kɛ maa nin tɛ an ka jamana kɔnɔ Ala y'a ka kalifa minɛ a la bi ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 16 a ka janaja o bɛ kɛ a yɛrɛ ka denbaya la Banangabugu min ye Banangabugu ekɔliso in yɛrɛ tɔgɔ ye di Lalasika ekɔliso a bɛ kɛ o kɛrɛfɛla la maa caman b'a yɔrɔ dɔn terminus kɔfɛ juste n'i ye station Total ye n'i taara o kɔfɛ juste Iban Njayi ale ka so bɛ terminus o fanfɛla la an bɛ dugawu kɛ sa an ka cɛkɔrɔba Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na t'a la sa ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45